balma actuel media jabaran fileba ko mali kono ani mali ko kan fulni tan mawi amma fakaw bismillah aga dogon kibaru keneka bakuru baw fule jalakili chama ko fe mali jamana nyamawi ekol de nga fara nyonga je kuluni o ayami o koni ci o kera sababu ye ka kuma chama lawili kalande yoro abe wala li soro dogon kibaru ina glasi mumbe feri dorometa o soro li gelalendo kosobe nyina o mun keme sababu ye ka suno naw de kosobe abe wala li soro dogon kibaru ina ama fokaw bismillah kokura aga dogon kibaru keneka ina fo an ku ya fatugo na bakuru bawla sambi sabanya na maya kofe ka ekol de ani sanfe kala de nga hakela nyini jamana nyama ko ni ya blasi nga ka am jakuluci jakulu kele mi malla ekol de to gola o mi soro la beje fanga kono jalagli chama ko ni taraka nyashi ni jakulu ko falima yala ode nana ni achiliwa amisa mune famia jamana nyama ko ni la nyini na abdoulaye maika alebe nyafalike awi Arabadon, Marsikalo Kiletan Sabasam Bafla Anu Mugan Nani Conseil des Ministres la Mali Jamana Nyamago ye AM Jekuluchi Peu ni ale Mali Kalando ka Jekulu Baye mi naka la nyinu folo kunye ka Mali Kalando ka hake tanga ani ka fereke wala sa uka la nyinu be sabati tugomina Mali Jamana Nyamago fe ayam blala sen ka min kama atigo waleya wa bingali wale fe chama mike kalanso la ayam nobala Mali jamana nyamago nana ni misali amuni ye adoye kele min kera février kalo kile mugan shegi samba fila anu mugan nani kulu sanfila la ayem bureau sigitola min kera sababu ye ka FCG kalanden do bone anina ani ka ma chaman jogi o ke wala yere kera sababu ye Mali ka ministère mi nga bara nyeshinu de sanfe kalanso ma o ka ayem nga baro be jopew Mali jamana nyamago ya yira ko ni ke wala nunu nyogon de la ka ke samba flantan wolon vla mina ayam bolo fara do blala nyogona faculté de sciences et techniques la min kera sababu ye ma kelenga bone anina nin ko fe samba flantan shegin wati ayam bolo fara min be faculté de droit privé la olu maw blala nyogona fuye malfani muru ta nyogon kama o kera sababu ye ma konontunga jogi wa ma flata jugu yara kosebe ni kewale munu be ke kalan yaraw la abike sababu ye kalan be bwa ma uti se ka kalan ke ma do be jogi wa ma do fana be sa jamana ka fen chama fana be tien wa siraw fana be tige ni kewale nunu yara de yato Mali jamana nyamago ye ayam jekuluci peu Mali jamana nyamago kelen kan ni fere ta ayam comité maboki kambo ka jabili ke folo nga akera sababu ye kalande chamay kambo ki hakilnata di ani ka fendo fo jango bolole siraw fe ayam jekulu kele min flene ka chiniye Mali jamana nyamago fe abe assise nationale de la refondation la nyini do ko fo ni oye ka kala yoro ke doni soro yoro ye nga agana ke bingali walo ye walma mogo faga yoro ayam jekulu min flene ka chiniye dona natawla jomna Mali kalandenw ka hakew la koloshi ani ka fere tige walasa u ka laɲinu bi se ka sabati togo mina ɲiningali gɛlɛ ni ku ye Abdoulaye Mayiga ye ka ɲɛfɔli kɛ aw ye ay mɔgɔw ka jakulu ciliko kan kabidi wagati jan mɔgɔw degunbɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ ni kurantigɛ bamali ye funteni ka fara sunkalo kan o degun ka bon kosɛbɛ o de la énergie di Mali mɔgɔw ye programme kura dɔ bila sen kan yasa ka se ka sunkalo timɛ ko ɲuman di ni hakilina ye maaw lafiya wa Jaminatu Kote ale bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye kurantigɛ o kurantigɛ o ye waleya mun kun kɛnɛ ka Bamakɔkaw degu hali ka sɔrɔ sunkalo tuma daminɛ fɔlɔ waleya do mun kɛn bɛ ka maa bɛɛ degu ni wagati na Bamako faaba kɔnɔna la sabula baara caman sirilen do kuran de la sunkalo ka fara tile kan ale kɔni ma nɔgɔ kosɛbɛ ni kuran tɛ yen sunbagaw fɛ yasa ka maliyɛndenw hakilila tigɛ EDMSA ni ale ka baara ɲɛsinnen do kuranko ma Mali la ale ye fɛɛrɛ mun sɔrɔ o de ye ka programme dɔw bila sen kan mun bi a to sunkalo tɛmɛko ɲuman bɛ kɛ cogoya mun na u ka nin hakilina in u y'a bila sen kan sibiridon marsikalo tile 9 ka na bila dimanche don na marsikalo tile 10 san 2024 o hakilina in bɛna kɛ sababu ye ka kuran di maa dɔw ma wagati dɔw la k'a minɛ dɔw la wagati dɔw la u y'a yira k'a fɔ ko sigida bɛɛ kɔni bɛna kuran sɔrɔ heure 12 kɔnɔ tile mumɛ la u ka nin programme kɛla ka ɲɛsin Bamako sigidaw a n'a kɛrɛfɛ duguw de ma i n'a fɔ Muntugula, Jalakɔrɔbugu, Banankɔrɔni. Fɛɛrɛ ninnu bɛɛ kɔfɛ maliyɛndenw kɔni ma hakililasigi sɔrɔ ka bɛn ni nin ye ka d'a kan sigida dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka programme tɛ ka bɔ a sira ma nin waleya in kɔni kɛn bɛ degun ye wa sunbaatɔw kɔni bɛ kule la ka kɛɲɛ ni nin ye
ni mu ye jamana to kote ka sɔrɔ lenw ye eden mɔgɔ ka programme kura kan glasi min ko ka bon sunɔnɔw ma sunkalo waati la kosɛbɛ o sɔrɔli kɛmɛ dugu wili ye ɲinɛ sunkalo la glasi min denkelen tun bɛ fili dɔrɔmɛ 10 o yɛlɛmana ka kɛ 20 40 kuma dɔw la 50 Bamakɔ fan dɔw fɛ waati dɔw la a tɛ sɔrɔ yɛrɛ kun kelen min bɛ glasi sɔngɔ yɛlɛni na o tɛ dɔwɛrɛ ye kurantigɛ banbali kɔ siradaw la a feere yɔrɔ kɔrɔw la olu fan bɛɛ kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni maaw ye minnu mago bɛ glasi la yaasa u bɛ se k'u sun tigɛ cogo min na an ka jɛ an ka nana Kadija Kone ka sɔrɔ lenw lajɛ waati min yɛrɛ la ten hali ka kilasi yɛrɛ sɔrɔ k'a kɛ ji la ka min bɛɛ ka gɛlɛn ka minfɛn sumanen sɔrɔ ka min suntigɛ wagati la o kɛlen no jɔrɔna ko ye silamɛw bolo ɲina sunkalo bɛnna ni funteni juguman ani kurantigɛ banbali ye o min kɛlen no sababu ye ka glasi sɔrɔli gɛlɛya k'a sɔrɔ glasi kanunen do maa caman fɛ ni wagati in na maa dɔw b'a san yaasa ka se ka sun tigɛ nɛmaya la nga an bɛ wagati min na i ko sisan a sɔrɔli kɛlen no kata banani ye suntigɛ wagatiw la ka kɛ ni a sɔngɔ yɛlɛmali ye ni o bɔra dɔrɔmɛ 10 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 20 na walima o sanfɛ yɛrɛ yɔrɔ dɔw la o kɛlen no ka maa caman degun minnu tɛ se ka jɛn glasi kɔni wagati in na ni o sɔrɔli kɛlen no kabako ye an fɛ yan maa dɔw fana b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko glasi sɔrɔbaliya ju bɛ kurantigɛ banbaliya de la ni wagati in na parce que kurantigɛ sisan an bɛ waati min na ko sisan ta a ka jugu ka tɛmɛ hali waati tɛmɛnen ta kan dɔ bɛ se ka min fɔ fɛnkɛ transition na ka mɔgɔw ye o ka essayer o k'an dɛmɛ kuranko la sinon an ka denbayaw bɛ si dibi la an si cogo man ɲi an bɛ si an bɛ wasi et puis surtout an bɛ sunkɔrɔ waati min yɛrɛ la ten hali ka glasi yɛrɛ sɔrɔ k'a kɛ ji la ka min o bɛɛ ka gɛlɛn alors que an bɛ sun don an bɛ na sugu kɔnɔ an bɛ n'an dahirimɛ ɲini fɛn sumani min fana kan ka san k'olu dun olu fana tɛ sɔrɔ olu tɛ sɔrɔ sannikɛlaw ka pardon feerekɛlaw ka défaut t'o ye dépend kuranko la ni kuran bɛ yen an bɛɛ bɛ jisuma sɔrɔ an bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ k'a min lafiya la donc ne bɛ min ɲini transition mɔgɔw fɛ o k'an dɛmɛ kuranko in yɛrɛ la tiɲɛna ne bɛ glacé min sɔrɔ mɔgɔ t'a fɔ min ko glasi parce que n'a fɔra ko glasi bɛ fɛn min ye a bɛ former de yɛrɛ hali tɛ ji yɛrɛ y'a kan ka glasi min bɛ sɔrɔ sisan i b'a sɔrɔ glasi bɛ duguma ji bɛ sanfɛ o tɛ glasi ye o tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ dɔw san 100 a bɛ dɔw san 50 nkalon tɛ dɛ ne de y'a f'i ɲɛna bidon kɔnɔ glasi 100 mais ji kuma tɛ glasi ɲɛnama t'a la a bɛɛ bɛ ji de ye ne m'a kɛ cogo di n bɛ sun na o n'i bɛ sun don i b'i diɲɛ fɛnw de san k'i ka sun tigɛ ka kɛ ni glasi sɔrɔbaliya ni kurantigɛ banbali ye a feerelibagaw bɛ ka se k'u jija ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka glasi sɔrɔ ka di suntigɛlaw ma bon gɛlɛya min b'an kan sisan nɔ glasi sɔrɔ man di an bɛ bɔ kabini 6 heures n'an bɔra an bɛ don kan kɔnɔ komi kuran ma teli ka tigɛ yen sisan nɔ souvent kuran fana bɛ tigɛ an t'a sɔrɔ an bɛ yala yala kan kɔnɔ n'an y'a bɔ yɔrɔ min na an bɛ se ka taa bɔ yɔrɔ wɛrɛ an bɛ tila ka don yɔrɔ wɛrɛ an b'a bɔ ka caya fo k'an ka nɔmuru sɔrɔ an bɛ bɔ n'a ye an b'a feere dɔw b'a d'an ma 30 dɔw b'a d'an ma 20 n'an fana bɔra an bɛ tan ɲini a kan tile kɔnɔ an bɛ se ka 80 bɔ an bɛ se ka 70 bɔ an bɛ se ka 60 bɔ i n'a fɔ ni sugu yɛrɛ tɛ yen don an bɛ 30 an bɛ 40 bɔ an b'a den kelen kelen feere 40 bon a bɛ sa f'a bɛ dɛsɛ ni kalo kelen kɔnɔ bon an b'an dahirimɛ sɔrɔ a la parce que mɔgɔninfin tɛ foyi kɛ ni nafa t'a la ni nafa t'a la an b'a bila an bɛ dɔ wɛrɛ ɲini an ye dɔɔni sɔrɔ a la min bɛ se k'a to a ka wusa ni sokɔnɔ sigi fana ye quoi bon clients b'an bolo dɔw fana b'a ye an bɔtɔ a ta yɔrɔ la olu b'an lajɔ u b'a san sira la clients b'an bolo an ka carré kɔnɔ an bɛ taa ta an bɛ taa n'a ye an ka carré kɔnɔ suntigɛlaw bɛ n'a san fo du kɔnɔ an bolo ka da glasi sɔrɔlibaliya kan Bamako fan 14 fɛ ni wagati in na dɔw yɛrɛ pɛrɛlen don ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka glasi sɔrɔ sisan kɔni glasiko a gɛlɛyalen don yɛrɛ gɛlɛyalen don bon pour que an ka glasi sɔrɔ an bɛ obligé ka Bamakɔ bila yɛrɛ an bɛ taa fo kan kɔnɔ bon ne taara kan kɔnɔ ne bɛ se ka 200 la san ka na n'a ye ne ye 200 la san ka na n'a ye ne ni n sigiɲɔgɔn damadɔni bɛ yen nɔ an bɛɛ bɛ sun tigɛ n'o ye bon an t'a sɔrɔ yan ni n'an b'a sɔrɔ yan an tɛ taa fo kan kɔnɔ Bamako walima région kɔnɔnaw la glasi kɛlen don sanu ye ni wagati in na o min ye fɛn ye ni bɛɛ b'a kanu ka kɛ i ka minfɛn sumalen na suntigɛ wagatiw la o sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ diɲɛ don o don k'a sɔrɔ fɛn dɔ min ma ka di maaw ye funteni fɛ sani camancɛ fanga ɲɛmaaw ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni kurantigɛ banbaliya in na maa dɔw b'u yɛrɛ minɛ k'u ka minfɛn kalaman min ani ka sɔn glasi sɔngɔ yɛlɛni ma ni waati in na jamana kɔnɔ kunnafoniw a n'a kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma teliya la Awa Jawara fɛ ka kɛ ni nin kalo barikaman ye camancɛ fanga ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale ye dɔn kɛ ni ka dumuniw di Haut Conseil islamique mɔgɔw ma yaasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ nin kalo barikaman in kɔnɔ
Faransikaw kɔni timinajalen no kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ka dɛmɛ ko bɛ se Ukrainekaw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ka kɛlɛ in na. Wa u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko jamana caman bɛ yen minnu bɛ degun in kɔnɔ i n'a fɔ Gaza, Sudan, Haïti. U ka minisiri min ka baara ɲɛsilen don u ka jamana cɛko ani jamana wɛrɛ cɛko ma ani ministre de l'Europe olu ka kuma lasela ka fɔ la. N'o ye Christophe Lemoyne ye. Opposant Ousmane Sonko ale ni Bassirou Diomaye Faye olu labilala jeudi don marsi kalo tile 14 san 2024 ka kɛɲɛ n'u ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Macky Sall ye ale ye sariya kisɛ min ta n'o ye la loi d'amnistie générale ye. N'o loi in tara marsi kalo tile 7 la. Ni sariya kisɛ in bɛ tali kɛ fagali minnu kɛra ka kɛɲɛ n'u ka bɔliba ninnu ye minnu daminɛra février kalo tile fɔlɔ san 2021 ka taa bila février kalo tile 25 san 2024 na ka jɛ olu kow bɛɛ ma. Palestine kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ ko Israëliens ye mugujugu ta k'a ɲɛsin u ka jamana kɔnɔdenw ma jeudi su k'a dugu jɛ juma la minnu kun taara dɛmɛ ɲini na u ka jamana woroduguya fan fɛ Gaza. An balima Atelmedia jabaran filɛbagaw ni de bɛ dan siri a ka bi dɔgɔn kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw k'an bɛn o la diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Maliens de la diaspora, on est sur le Dien Kofela Manie qui va demain que dit Alma. Wa Kawarchi qui to ici la Casoro ima Ferebo, la Cana Anitelia Conala, application que les Milan au dessin VV. Crankerania Malien Munsigura Benin, France, Allemagne, Italie, Espagne, États-Unis, Royaume-Uni, Belgique, Irlande, Forata se Canada ma. Au bela de l'emisigato au Sierra, Kawarchi Gana Malikono, Casoro Oma Ferebo. Côte d'Ivoire ni Sénégal Cofé, bi Ibisigiton Jamana Cofelo Nubela Jena, Kawarchi Gana Malikono, Casoro Ima Ferebo. Au fana temene ko feka boyno akado fene ka fo fami application CNVV ale utiliser no ma ba million chama ne fe ka kla ka la donya ka fo fami ko baraka ro daga yore o benenu amerika ma no temena ka boy jamana mo mbora ka fo sani mami me fera war chika to ito o jamana kele la fera jeninga akano ko kujugu kana malila keren yela akano ko kujugu ibita play store sans fait application CNVV il va télécharger il va télécharger il va installer link ko fe fami ka donner nyulu bela de ndo akono ibe do akonna la ni be feka chi kana malila misalla iba malita ni malita ya code promo ibodo inafo an code promo o era c'est trop bien ala herema fana yemuni ni an code promo de 100 par exemple ibe sika 10 € de bonus sur ika compte là wa otabani ko am mi fa war ci kana ka bon jamana ko fodon na kana malikono faka soro abe war ci mamnuma uluga ke orange money wal ma wewu sans fait wala sa atike sa war la soro ni bela jelente men ko fika boyno min kadina be o de ka fo ni bara ni bela jelem na ke la kana de konnala wa ma wara fushi se ga téléphone ta baraka na iko fatukun Senwave ama fiana ki bismillah on fait un